Sogolen hago jabaran so mandila anga foli ba bela jere ka keni ago wagatu chugoye ambe olodoni akoko kuna foni wagati silenfle bakuruba kuna fono na anga fintigila kauye dansige ba manchi wale tigina mogo ka wale ya jugumna anda bena dola foga tagase anga ministre de l'économie ya jira ko mali so antira ka ke sima nyamaye o baro kanga damne samba flani muganduru janvier kalola anda bena du une anyogona chamana ko kan kuna fono olu bena la se au bismillah sibiri temene décembre kolo kile mugan shegi samba flani mugan nani neke kanya duru wakati temene ko fe ni minute binani bamachi wale tigila mugoye jatigali wale tahkanya se anga fintigila koma nga ala ni anga fintigila ko ka wuli ka jo sababula usera ka dansigi ukani wale ya jugina akera sababu ye ka anga fintigila ka kelen ka obone anina ka anga fintigila ka saba olu ko ni jugina nga miye bamachi wale tigila mugoye anga fintigila ka wuli ka jo kera sababu ye ka uka mamu wa ani kele ko odi faga o ko fe anga fintigila ko ye wuli ka joke yasa ka nyininu boloda ka tege ke bamanti wale tigina mogonu udeme bagola uka nyama yaso ko kubufu ko sobe ubani wuli ka joina wa eta major de general kabada bela jene kuloka kumie bamanti wale keleli ko atina na dabla kubna tanye yasa maliden bela jene mese ka lafiya soro chukamena usiki yorola jekulu mi sigilen bɛ ka jamanaw dɛmɛ u ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ assurance hukum kɔnɔna la ni o bɛ wele nanzarakan ko conférence interafricaine des marchés d'assurance mali ɲɛna tɔmɔna ka kɛ ni jɛkulu ɲɛmaa ye mali ka baara kan ka daminɛ san 2025 janvier kalo la an ka ministre de l'économie et des finances ye a da a baarakɛɲɔgɔn kulo kan ministrew ka lasigi min kɛra décembre kalo tile 27 san 2024 tɛmɛnen mouvement ambiko ka festival mbega ke kay ka fi ni o kay kumeni uye alatige ka formation bila senga ka nyasi kay shifina koma formation damnela décembre ko lokle mugan shege akunka anga chebi décembre ko lokle bi saba samba fla ane mugan ane nani uye kay shifina ka biduru de suanti ka udege kamera barala yasa ubese ka barake uyere ye chugamila barake balia ubese ka ban kai konna la chugami miye uka nyema ye aye folikana se kosobe uka formateruma ani mamunu ye udemeni barena wa uya jira fana ko utina na dani doroma ko ubina fero sigi sega yasa kai shifina ko be se ka formation waro soro ka barake uyere ye wa ajira la fana ko ni formation kunchelila ubina seben furadi ni shifina ka biduri ma min ba jira ko uye ni formation suikanye juma temene décembre kalo tile 27 san 2024 Guinée Conakry jabarani so ye ajira ko miye urusi ye ko uye demeta kanyesi ba malibama miye alikama ton biworo ani duruna kun kanfe ko uye odedi malima akene ka malika lasigi demi be Guinée Conakry ka ofi hale tumbe no yasa ka se ka mena nunu ka ukumbe chuga mena ay foli kana se kosobe anga jamana kuntigi general d'armée Assimi Goïta ma aka wulika jola waye rusi jamana nyamaufu uka demela ka nyesi malima aye Guinée Conakry jamana nyama ni abarake nyogon bela jenen fo ni o general Mamadi Doumbouya ye wa aya jira fana ko ni alikama nunu ko ubena teme kure male de fe yasa kana ni alikama nunu ye ba mali ba konna la ANC jamana saba ministre de la communication ye ɲɔgɔn ye décembre kalo tile 27 na 28 san 2024 yasa ka fɛɛrɛw sigi sen kan kunnafoni jɛlen o bɛ se ka di ni jamana saba jamanadenw ma cogoya min na ani kunnafoni kolon dili o bɛ se ka dabila cogoya min na ni jamana saba jamanadenw ma o hokumu kɔnɔ an ka ministre de la communication Alhamdu Ag Ilienne ale y'a jira k'u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o de ye ko u bɛna web TV fo ka taga se radio ani chaîne de télévision
o bena olu bila sen kan yasa kunnafoni jɛlen bɛ se ka di ni jamana saba bɛ jamanadenw ma cogoya min na wagati bɛnnen kɔnɔ. Sira min bɔ Bamakɔ ka taa Kati kaw fɛ yen nɔ, an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ye fɛɛrɛw sigi sen kan yasa sira in bɛ se ka dilan cogoya min na maliden bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama ani caman bɛ se ka bɔ siraba kan kasaraw la cogoya min na. An ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka siraba ko ɲɛma, ale de kelen bɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ minɛ. O hokumu kɔnɔna la tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 24 san 2024, Monsieur Cheikh Umar Diallo ni ale an ka sirabaw ɲɛmaa ye, ale taara ka taa I ɲɛda ni baarakɛla ninnu ka yasa ka se k'a lajɛ baara bɛ ka taa cogo min na. Ni siraba in dilanlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye, Kati ni Bamakɔkaw bɛ se ka lafiya cogoya min na ni siraba in bolili la ani min ye an ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ Point G kaw fɛ yen nɔ, o maaw bɛ se ka o lasɔrɔ cogoya min na teliyala ni u degunnen don. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoni na, an bɛ taa Sudankaw fɛ yen nɔ. Kɛlɛ min bɛ Sudan fintigilakaw n'u u ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, a kɛra sababu ye ka maa caman de bɔ u sigiyɔrɔ la. O hokumu kɔnɔna la min ye ONU ye, olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan yasa ka maa bila ka taa nin jamana in kɔnɔna la ani u bɛ se ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min bɛn ani kelenya bɛ se ka na. O hokumu kɔnɔna la Aramtan Lamara ale de ye maa ye min sugantira ONU fɛ ka na Sudan kɔnɔna la ka se ka na kuma cogoya min na yasa kɛlɛ in fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min. O hokumu kɔnɔna la a y'a jira ko min ye Sudan fintigilakaw ka ɲɛmaaw k'a ni olu caman kumana, wa min ye u ka société civile ɲɛmaaw ye ani olu caman kumana yasa u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya min na kɛlɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in ka se ka ban. A y'a jira ko bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ ka bon ni kɛlɛ in banni na, wa a y'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ ko yanni u ka miiri u ka nafasɔrɔ siraw la, ko u ka Sudan jamanadenw ka nafasɔrɔ sira ka o bila sanfɛ, ko ni u ye o lajɛ dɔrɔn ko min ye kɛlɛ in ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la, ko ale kɔni nakunba de yasa min ye kɛlɛ in ye a bɛ se ka ban cogoya min na yanni san 2025 avril kalo cɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger, siɲɛntanijɛ min bɛ kɛ san o san Niger kaw fɛ yen nɔ, a tako 45 kɛra Doso kaw fɛ yen nɔ Niger dugukolo kan. A kɛnɛ kan an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ni a baara ɲɔgɔn ni o ye Burkina Faso premier ministre ani Niger olu tun bɛ a kɛnɛ kan yasa ka a kɛnɛ la ɲɛnamaya cogoya min. Maa min kɛra ni siɲɛntanijɛ in jɔnjɔn taba ye o kɛra Aba Ibrahim ni ale ye Ɲamɛ duguden ye. A ye sebaaya sɔrɔ maa min kan o ye Kadiri Abdu ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Isiyaka. A jirala ko o kun ye u ka tako 6nan minnu tɛmɛna, o kun ye o jɔnjɔn taba ye. Ni cɛ min gagné filɛ ni o ye Aba Ibrahim ye, dɛmɛ caman dira a ma ka bɔ u ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ, wa min ye Niger jamana ɲɛmaaw ye u y'a jira ko u bɛ ni kɛlɛ in labɛn san o san u ka jamana kɔnɔna la, ko kun tɛ dɔwɛrɛ yasa bɛɛ ni kelenya o bɛ se cogoya min ka sinsin u ka jamana kɔnɔna la. Wa a kɛnɛ kan fana min ye AES jamana saba bɛɛ lajɛlen drapeau o tun bɛ yen yasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ AES jamana saba ani ɲɔgɔn cɛ ka se cogoya min na ka o jira diɲɛma la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ, an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la, Ala ka san 2025 hɛrɛ di maliden bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma. Ni Ala ma an ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.